bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka page Facebook kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi araba décembre kalo tile 7 Renouveau Matin ale kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ aw ye cogoya min na k'a fɔ ni jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi aw ye walasa ka aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw fara ɲɔgɔn kan aw mana kɛ diɲɛ fan o fan k'a di aw ma walasa aw ka se ka taa fɛnw dɔn aw ka tile kuntagala kɔnɔna la aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la wa maliden mago bɛ jɔ kunnafoniya minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔɔni bɛ sɔrɔ jɛmukan in ale kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni baaraw ni u cogoyaw ye an ka foli bɛ ɲɛmaaya so ye olu ka wuli ka jɔ kama ni jɛmukan in bɛ sigi sen kan don o don anw ka dibila baara kɛbagaw an bɛ foli di u ma o fana bɛ soli ka wuli la don o don aw ka se ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ o sababu ɲuman ye olu ye an ka foli bɛ u ye studio Bamidaw kɔnɔna na yan nɔ Renouveau Matin jamakulu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan Isa Kaba Sidibe ka fara Umaru Koyita kan ani Fanta Tomota an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila minɛ Umaru Koyita Fanta Tomota a bɛ cogo di kɔri baasi tɛ yen n bɛ Ala tanu alhamdulillah i bɛ cogo di ta dugujɛ de y'i minɛ wa ou bien nɛnɛ barika de bonyana ou bien projet ye jumɛn ye sɔgɔmada in na jatew a bɛ komi jatew ɲaamilen don a fɔ n ye ni bɛ se k'a ɲɛnabɔ n k'a ɲɛnabɔ Fanta Tomota e ni sori mais dɛmɛ ɲɔgɔnya o de fɔra latigɛ kɔnɔna la ayisa dɔw bɛ ka ne fara sori kan sisan d'accord Umara ka ɲi ci dɔw yɛrɛ tun bɛ ne bolo k'i ka jate dɔ ɲɛnabɔ bi n'a ma ɲɛ ko tigɛna donna ko la ka ban ayi a ka ɲi nɔ wa ayi kow tɛ ɲɔgɔn ye sira la ayi bɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ kɔri baasi tɛ yen n bɛ Ala tanu baasi foyi tɛ yen nɔ i y'a fɔ cogo min an b'an lamɛnbaaw bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ k'u bisimila maa minnu bɛ yen nɔ k'u b'an lamɛn an ka togo dɔw la ka se tunga la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila an ka sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan Umaru Koyita ka tila ka kibaruya jɔnjɔn di kanubagaw ma k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an bɛ wagati min kɔnɔna la sisan marabolo cogoyaw tɛ kelen yɔrɔw sigicogow tɛ kelen ye fan dɔw la sisan nɔ nɛnɛ barika ka bon kosɛbɛ o la ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la fan dɔw fɛnɛ fɛ fiɲɛ cicita fanga ka bon kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni bana dɔw ye i n'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw b'a fɔ cogo min donc a ka kan an k'an yɛrɛ protéger nɛnɛ ani fiɲɛ citaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin fitininw fo ka taa se maakɔrɔbaw ma an k'an janto olu la kosɛbɛ fo nɛnɛ wagatiw la Umaru Koyita ɲɛ bɛ papier kunnafoni caman bɛ yen bi dɛ kibaruya teliman an ye sera ka minnu caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ komi i ka bakuruba bɛ dɔɔnin bɔ bi dɛ bakuruba ka ca d'accord 4 ɲɔgɔnna b'an bolo bi siga t'o la sɔɔni dɔrɔn i bɛ o da kanubagaw tulo kan bi sɔgɔmada in na kumasen min sugantira an bolokɔrɔ an b'a dɔn maa caman kɔni sigilen don k'a fɔ ko yalima o kibaruyaw ɲɛfɔli jɔnjɔn jumɛn bɛna kɛ a kan bi décryptage kɔnɔna la Isa Kaba fɛ o kumasen sugantilen o de bɛ tali kɛ communiqué final la Isa Kaba ale bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ bɛɛ lajɛlen ye communiqué final ko in kan a kɔnɔna kumaw ye fɛn minnu ye maliden kelen-kelenna ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ taga jɛnɛkaw fɛ yen nɔ jɛnɛ ale kɔni bɛ Mopti région de kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ jɛnɛkaw fɛ yen nɔ ko dugukolo ko mankan dɔ bɛ yen nɔ ni wulikajɔ ma kɛ ko o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don jɛnɛ maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kama an bɛna wele bila maa dɔ ma o maa min yɛrɛ ni ale tɔgɔ bɛ ni dugukolo ko kuma in na a ka se k'a ka version di an ma maliden kelen-kelenna ka se ka faamuyali ka o sɔrɔ o kan avant projet de constitution ni o ye sariya sunba ɲɛbila gafe an bɛ don o kɔnɔna la halisa ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fɛn minnu sɛbɛnnen don sariya sunba gafe kɔnɔna la kumakan minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ye o layidu ta k'a fɔ a kɔnɔna kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔna traduit Isa Kaba fɛ bamanankan cɛɲi na aw ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ anw ka dɔn fɔli duman bɛ yan Umaru Koyita ayiwa ko kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ kosɛbɛ Fanta Tomota ayiwa ko bakurubaw ye jumɛnw ye bakuruba minnu bɛ yen Fanta Tomota olu filɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔna na kunnafoni di bɛ ka kɛ banaw kan bana minnu bɛ yen nɔ ni olu ka ca kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔna na ɲɛfɔli bɛna kɛ o kan ka fara o kan fɛn min kɔni Ansɔngo jamana ye Ansɔngo dugu kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko maa banbagaci olu bɛ ka dankari maa caman olu ka ɲɛnamaya la an bɛna an da se o fana ma
Salfu Keita Domingo ni ale tɔgɔ fɔra a bɛ maa caman hakili la kunu kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye ballon kanubaw ye ko Salfu Keita a si ye san 76 sɔrɔ an bɛna an da don o la Salfu Domingo yɛrɛ jɔni ye ko o ɲɛfɔ ka munumunu ka taa Qatar jamana fanfɛla la fɛn min bɛ tali kɛ Maroc la ale kɔni de ye farafinna jamana kelen ye min bɛ ni dolataba in kɛnɛ ka farafinna tɔgɔ la ale y'a ka qualification sɔrɔ an bɛna an da don bɛɛ lajɛlen na ko walawala sɔɔni. An bɛ segi ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ cogo min na bakurubaw la hakɛ ni nin kalo kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen nɔ ni ale dabɔlen don bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se k'a kɛ kɛnɛya yɛrɛ kalo ye ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ka kunnafoni jɔnjɔn di mɔgɔw ma kɛnɛya kungo kibaru la fɛn min kɔni minisiriso min bɛ yen nɔ ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ale kɔni hakilila ta ka to ka kunnafoni di kɛnɛw sigi waati bɛɛ walasa ka se ka mɔgɔw kunnafoni ani ka bilasirali kan di mɔgɔw ma u ye caman fɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tension bana kan jabɛti bana ani ka taa se biyɛndimi banaw ma kununko ta o bɛnna u ye bana minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kolo sɔrɔ ni o bɛ nisi nɔsɔn bana kofɔ ani ka taa se kunnafoni caman wɛrɛw ma u kɔni ye ɲɛfɔli kɛ o ko la a bana bɛna cogo di ani ni a y'i sɔrɔ wala jumɛn kan ka bila sen kan an ka ciden Asan Jara ale kun bɛ yen nɔ an ka jɛ k'a ka lasew lamɛn. Kɛnɛya minisiriso ale ka kunnafoni lajɛ di minnu tun bɛ sen na o kun cɛra ni arthrose bana ɲɛfɔli ye n'o yɛrɛ ye bana ye min bɛ mɔgɔ kolotugudaw dimi. Donc kolotugudaw mɔgɔ bɛ kɔnɔna na kosɛbɛ donc mais mɔgɔ caman b'o ni kɔdimi de confond. Donc tɔgɔdimi ale ka particularité min di tɔgɔ yɛrɛ bi mɔgɔ dimi généralement t'a sɔrɔ a tigi bi cɔn kan de a bi cɔn kan donc a ye tɔgɔ yɔrɔ min b'a dimi a bi cɔn kan donc à la longue yɛrɛ ale bi cun yɔrɔ min kan o sen bi surunya donc sen kelen bi jigin ani kelen donc fɔnɔ dimi filɛ nin ye o ka ca fɛ généralement denmisɛnninya fan parce que malformation caman bɛ denmisɛnninw na olu ma détecte fitininama donc ou bɛ denmisɛnninw benna fitininama donc mɔgɔw ma parents ma bɔ a kalama donc n'u bɛ kɔrɔbaya la généralement o bɛ bali k'a fɔ k'u tɔgɔ y'o dimi ni parents ɲɛna mun y'o sɔrɔ an b'a dɔn fɛn y'a sɔrɔ mais a tɔgɔdimi bɛ yen. Ni kunnafoni lajɛrɛ i sen fɛ bana in dɔnbaga ale kɔni y'i da don sababu la min bɛ ni bana in lase mɔgɔ ma ani minnu fɛnɛ bɛ se k'an tanga bana in ma. Bon mɔgɔw ka fɛn kelen jate la fɛn kelen bɛ yen mɛ siso quoi kunbɛrikulu dimi filɛ généralement patient m'a fɔ an na a fɔra n ka sogo to yen n nana n kunbɛrikulu bɛ n ye sogo bila a mɛnna mais hali b'a bɛ ka n dɛmɛ fɛn kelen t'u ye sogo bana o b'a dama o ni nin tɛ kelen ye donc i tɛ se ka ninnu dɔn f'i ka na consultation dɔgɔtɔrɔ de b'a dɔn ni bana ye nin ye nin ye i y'a faamu donc kunbɛrikulu dimi a kana fura fana ta ten parce que a fura ninnu caman bɛ a bɛ furudimi bila mɔgɔ la u bɛ tension bila mɔgɔ la a bɛ na dɔgɔtɔrɔso de la donc n'a nana dɔgɔtɔrɔso la fura minnu kan ka bɛn aw ma an b'o d'aw ma parce que généralement ni banabaatɔ ninnu filɛ mɔgɔkɔrɔba bana de don i bɛ taa sɔrɔ bana kelen t'u la bana caman de b'u la i bɛ taa sɔrɔ ni tension tɛ min na diabète bɛ min na donc i kɛtɔ ka dɔ furakɛ n'i ma farati i bɛ taa jouer dɔ in fana kan i kɛtɔ ka dɔ nɔgɔya i bɛ taa dɔ fana gɛlɛya donc a ye na dɔgɔtɔrɔso la donc traitement ka ɲɛfɔ an ɲɛna a ka dimi ka suma donc kɔdimi yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman minɛ o kɔdimi ni min filɛ nin ye sababuya caman bɛ se ka kɔdimi bila mɔgɔ la mais an bɛ sinsin min kan yɛrɛ yɛrɛ o ye farikolo kumaya mɔgɔ belebeleya bonya man ɲi o de b'a to an b'a fɔ an ɲɛna ko bonya man ɲi une fois i bonyana ka ban dɔrɔn donc alors que o kɔ ninnu filɛ dugumana in filɛ o de bɛ poids support ni wulila k'i jɔ o de ye i n'a fɔ support quoi donc kɔdimi ka ca fɛ kosɛbɛ donc a dimi b'i minɛ kɔ la dɔw b'a fɔ bali k'a fɔ n kɔ balila ka n dimi a ye n ci fo ka jigin. Nin dɔgɔkun kunnafoni lajɛ kɛra sababu ye kɛnɛya minisiriso olu ka se ka mɔgɔw lakodɔn bana caman na n'olu bɛ tali kɛ jabɛti ale ni hepatiti n'o ye biyɛndimi bana ye ani sida fo ka taa se tension ma. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa kɛnɛya ale hukumu kɔnɔna na kabi ka tɛmɛ ni novembre kalo tile 26 ye cakɛda min sigilen don kɛnɛya hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka mɔgɔw kunnafoni ani ka bilasiralikan di mɔgɔw ma kɛnɛya hukumu ka olu kɔni kɛmɛ ka baara dɔ daminɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye covid-19 ale boloci yɛrɛ ale nafa ka hukumu kɔnɔna na ka bɛn karidenw ma u kɔni munumunu caman kɛ dugu kɔnɔnaw na walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ covid-19 yɛrɛ boloci a kan ka kɛ cogo di ani nafa jumɛn de b'a la ani a bɛ se k'an kisi cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ o ko la Mantala Watara ale y'a jaw ta a kuma farala ɲɔgɔn kan Bakari Siribe ale fɛ. O kɛlen kɔfɛ ka munumunu salon caman kɛ sigidaw kɔnɔna na Bamakɔ distrikti la nin caravane kɔni labɛnna walasa ka kunnafoniya di coronavirus bana kun kan ani fana fo ka taa se bolociw ma a labɛnbaw ka fɔ la o kɔni ye nimisiwasa caman sɔrɔ.
Donc, sɔgɔmada in na an bɛ caravane de sensibilisation couplée à la vaccination contre la Covid. O ye de ka yalayala bolo da communauté kɔnɔ. Ka yalayala bolo da communauté kɔnɔ. Ka tila ka kunnafoni jɛlen di communauté mɔgɔw ma. Ka tila ka boloci k'a gɛrɛ u la f'u sigiyɔrɔw la. Bari tagama ka gɛlɛn dɔw ma ka se boloci yɔrɔ la. Donc ka gɛrɛ ni boloci ye mɔgɔw la f'u sigiyɔrɔw la. Cogoya min na Bamakɔka bɛɛ bɛ se ka kisi coronavirus bana ma cogoya min na. Min ye sigida filanan maa dɔw ye minnu yɛrɛ y'u ka boloci kɛ walasa u ka kisi coronavirus bana ma. Olu dɔw y'u ka miirinaw fɔ ka kɛɲɛ ni nin baarabolo in ye. Ne yɛrɛ siranna daminɛ ɲɛ u b'a fɔ k'a b'i bana de a b'i faga a b'i kɛ tan mais ne y'a ye ne ka musokɔrɔba y'a kɛ foyi ma kɛ ne kɔrɔkɛw y'a kɛ foyi ma kɛ o de la ne fana ye sira fara sisan ka na ka n'a kɛ n ka papiye filɛ n bolo n ye n ka papiye sɔrɔ a diyara n ye kojugu mɔgɔ ne bɛ jama bɛɛ deli bɛɛ ka n'a kɛ don n'a nataw la a nafa ka bon mɔgɔ kan n'i bɛ voyager k'i tɛ voyager ni nin tɛ i ka n'a kɛ a nafa fɔlɔfɔlɔ i yɛrɛ ta ye parce que i bɛ kɛnɛya. A labɛnbaw ka fɔ la nin baara ninnu sera ka kɛ ka kɛɲɛ ni sigida ɲɛmaw ani fɔ ka taa se ladala ɲɛmaw ma olu ka wulikajɔ ye minnu ye dɛmɛ caman kɛ ni k'a lasiw ma ani k'a jira k'a fɔ nin boloci ninnu bɛ tali kɛ maa minnu si b'a damina san 12 la fɔ ka taa ɲɛfɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ surveillant de prison kɔfɛ olu ka syndicat olu y'a jira k'a fɔ ko olu na baarabila dɔ daminɛ ka bɛn décembre kalo tile 19 san 2022 ma u ka laɲiniw kɔni ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u ka laɲini dɔ min bɛ tali kɛ heure supplémentaire la o sariya sɛbɛn ale yɛlɛmali baaraw la min kɔni bilala sen kan u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kabi san 2021 septembre kalo tile 28 magistraw ta tɛmɛnen kɔfɛ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu fana na tile 5 baarabila kɛ min yɛrɛ kɔni ni o bɛ daminɛ décembre kalo tile 19 an bɛ to kunnafoni ko okumu kɔnɔna na halisa fɛn min bɛ tali kɛ ka kɛ ni lakanabaliya ale fanga bonyani ye université Badalabugu ale sanfɛla la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ comité SNEPS min bɛ yen nɔ ni o bɛ FST Isa la olu kɔni ye baarabila dɔ bolo daminɛ min bɛ taa tile 8 bɔɲɔngo la o baarabila in yɛrɛ baaraw kɔni u y'a daminɛ samedi décembre kalo tile 3 ni a bɛ ban ka bɛn décembre kalo tile 10 ma ni maa ninnu kɔni ka laɲini de ye fɛn min kɔni lakanabaliya fanba min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya kɛ ko a tigilamɔgɔw ka ɲini ka ɲɛdɔn walasa cogo min na lakanabaliya min bɛ nin kalanso ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la campus universitaire de Badalabugu kɔnɔna na o kow ka se ka dɔn wa kalandenw olu ka se ka kalan kɛ u fɛrɛ ma. An bɛ to kalanko okumu kɔnɔna na halisa an b'a munumunu an bɛ taa kayikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko AEMA olu ka lycée AEMA ale sigili baara okumu kɔnɔna na kalafiliw kɔni kɛra ko kalafiliw jaabi okumu kɔnɔna na ko lycée dugukolo kɔnare la ko maa dɔ kɔni ko marafabala kɛra sababu ye ka ale bana ni ale yɛrɛ ye kalanden ye mun de kɛra a ko kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasiw lamɛn an ka ciden ye min fara ɲɔgɔn kan. Donc mankan sɔrɔla bureau yɛlɛma de fɛ lycée dugukolo la ɲarɔ résultat proclamé tɔ minnu perdi la parce que vote yɛrɛ nin banna donc ko minnu perdi la olu u ma content et kisɛ cira mɔgɔ min ye kisɛ ci a tigi ma dɔn polisiw kɔni b'o baara la depuis kunu nin wagati in na ka sufɛla bɛɛ ko la fo sisan polisiw b'o baara la dɔw minalen b'u bolo u kɔni b'u ka enquête la o ye polisiw ka fanfɛla ye administration scolaire fana ka fanfɛla parce que sariya de bɛ ekɔliso la AEM bureau bɛ sigi a bɛ sigi sariya de kɔnɔ l'AEM c'est une association des droits maliens sariyaw de bɛ a kɔnɔ a bɛ sigi ni sariyaw de ye sariya de bɛ ekɔli fana kɔnɔ ekɔli sariyaw b'a jira arme sugu o sugu a man ka kɛ ekɔliden bolo ekɔli la kuma tɛ k'a utiliser donc an fana b'o enquêtew la o dun bɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ ni yera a désordre la mɔgɔ ye trouble semé an fana b'o recenser conseil discipline bɛ kɛ sariya b'o min ka k'u la o bɛ k'u la n bɛ min fɔ parents d'élèves ye o ye hakilisigi kumaw de ye o k'u hakili sigi calme nana parce que en réalité mankan yɛrɛ dun bɛ dugukolo mankan wulila dugukolo in dɔrɔn de la sinon dugukolo ni IFP industrie ta de sigira ɲɔgɔn fɛ IFP industrie ta kɛra calmement foyi ma bɔ a la bon dugukolo yɛrɛ ta fana kɛra résultat proclamé le mankan wulila donc n b'u hakili sigi k'a fɔ le calme est revenu ekɔliw ye kalan daminɛ yɛrɛ n b'a fɔ parents d'élèves ye kalan olu ma datugu an kɔni ye min kɛ sɔgɔma in na lycée dugukolo la an ye ekɔlidenw labila parce que accident in kɛra yen nɔ de an ka lycée kɔnɔ sa a b'a dɔn denmisɛnninw de bɛ yen 14 ans 15 ans 16 ans
Donc, ils sont sous le coup de l'émotion. Tension, Fenganumbe. Donc, on l'a le temps va récupérer psychologiquement pour que le cours reprendre demain. Wale munkara kunu akara dansago wale ama jigiyani fɛn anga barakayɔrɔ la o de ni n'o ye marifaci ye bon kalanyɔrɔ ye basigi yɔrɔ de bon fosi tɛ se ka kɛ kalan na ko an bɛ dɔɔni nafaman sɔrɔ ka jaabi nafaman sɔrɔ examenw na walima composition na ni ka sɔrɔ ni wale suguya ninnu bɛ yen nɔ fɛn mun kɛra kunu n'o ye marifaci ye an bɛ jamana ɲɛmaw wele u ka fɛɛrɛ kɛ ka maramafɛn ka a mina ekɔlidenw na règlement intérieur bɛ yen mais an b'a dɔn k'a fɔ ekɔlidenw bɛ marifa ta la halisa depuis Bamako fo région na marifa b'u bolo. N'an bɔra kalanso okumu kɔnɔna na an bɛ taa dɔlanci ale okumu kan Salifo Keyita Domingo ni ale fɔra a bɛ dɔlanta la maa minnu bɛ dɔlanta kanubaw a bɛ olu hakili jigin maa dɔ la Salifo Keyita ale si ye san 76 sɔrɔ Salifo Keyita yɛrɛ ye jɔnni ye dɔlantala kun don Mali dɔlantala kun don maa min yɛrɛ ye a seko a n'a dɔnko kɛ dɔlanta okumu kɔnɔna na ale de kɛra farafinna Ballon d'Or fɔlɔ ye san 1970 waatiw an kɔni ye Salifo Keyita a taara yɔrɔ minnu na a ye dɔlanta kɛ yɔrɔ minnu na ka se Mali ma a ye seko ani dɔnko min kɛ an y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an k'a lamɛn. A kɛlen k'a daminɛ ni wolofabugu pionniers ye o kɔfɛ a ye tɛgɛnɔbila kɛ Bamako layɛsiriya la a ka seko n'a ka dɔnko sababuya la a taara yen nɔ waasa k'a ɲin don campagne africaine na n'o ye Coupe d'Afrique des clubs champions ye Bamako Stade Malien na san 1964 ka taa bila san 1965 la min yɛrɛ la ni Oryx de Douala den banpele bɛ sebaya sɔrɔ kan final la san 1966 Université d'Abidjan taara o final kelen fana la min ye san 1967 ye a taara Faransi ka taa tɛgɛnɔbila kɛ l'AS Saint-Étienne na min yɛrɛ la a bɛ to yen nɔ ka san 5 kɛ ni titre de champion caman ye san 1972 ka taa bila san 1973 la a y'a kunda Marseille kan min yɛrɛ la n'a bɛ taa san 1 kɛ o kɔfɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ Valence san 1976 ka taa bila san 1977 na Sporting de Lisbonne olu kɔni y'a bisimila ka san 2 kɛ o kɔfɛ a ye kɔgɔju tigɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ Celtic de Boston ni Mali samatasɛgɛw ye a ye sebaya sɔrɔ Jeux africains na min kɛra san 1965 ka fara CAN fana kan min kɛra san 1972 a kɔni ɲɛnajɛ kɛ min bɛ dan sigi a ka carrière sportive la décembre kalo tile 25 san 1979 ka taa bila janvier kalo tile 2 la san 1980 Bamako, Conakry ani Abidjan. N'a yɛrɛ de ye Centre Salifo Keyita tigi ye a kɛra fɛnɛ Fédération Malienne de Football ɲɛmaa ye san 2005 ka taa bila san 2009 na bi ballontan yɔrɔ dɔ bɛ Sergi Pointoise min yɛrɛ tɔgɔ dalen don a la ka fara ballontan école dɔ kan min yɛrɛ bɛ Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wayɛrɛmaden min ye l'AS Real ballontanna kɔrɔw ye olu fɛnɛ ma ɲinɛ a kɔ monument dɔ dilanna a tɔgɔ la complexe scolaire Kajali Jawara kɔnɔ n'o yɛrɛ ye l'AS Real mɔgɔw ka farikolo ɲɛnajɛyɔrɔ ye an b'a fɔ la i joyeux anniversaire Domingo. An bɛ to dɔlata ale kumu kɔnɔna na halisa fɛn bɛ tali kɛ dɔlata ɲɛnajɛba min bɛ ka kɛ Qatar fɛ ni o bɛ Coupe du Monde 2022 ale ko fɔ Maroc ale kɔni ye sebaya sɔrɔ Espagne jamana kan ni o yɛrɛ kɛra Tirobi la Maroc jamana mɔ olu ni Espagne jamana olu kɔni kun bɛ ɲɔgɔn na kunungo miniti 120 tɛmɛnen kɔfɛ ninnu si kɔni ma sebaya sɔrɔ si kan a kɛra 0-0 u taara Tirobi la Maroc jamana Tirobi la ale kɔni sebaya sɔrɔ 3-0 Espagne jamana kan o kuma kɔnɔna na sa Maroc jamana ale kɔni qualifiera ka taa ɲɛfɛla la ni o bɛ quart de finale ko fɔ Maroc kɔni ale bɛ kɛ jamana ye farafinna kɔnɔna na maa minnu ni ye a siɲɛ 4 ye u ka se Coupe du Monde ale quart de finale la ni waati in kɔnɔna na fɛn min kɔni Maroc ye ale ni qualification min sɔrɔ ani Portugal jamana olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn sibiri ma an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka farafinna yɛlɛ sanfɛ Fanta Tumota nin bɛ dansigi bi kunnafoniw na tako fɔlɔ la an sera ka minnu sɔrɔ ni sange minnu
Umar Koita kifo ta ko fɔlɔ kibaruyaw olu tun ye ninnu ye be an sɛnsɛn halisa ka tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye ka kanubagaw ladɔnniya ka fɔ ta ko filanan fɛnɛ kɔnɔna la hakililajigiw olu na kɛ ni sanga in kɔnɔ an bɛ taga an ka siraba kanɔw la k'a dɔn bi sɔgɔmada in na arabadonya in na k'a dɔn tan ni ka segin bɛ cogoya minnu na sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la gɛlɛyaw ye fɛn jumɛnw ye ni daw bɛ se ka don olu la min b'a to solution teliman bɛ se ka ɲini olu la cogoya minnu na ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan ni olu ye bilasiralikan jɔnjɔn ye min b'a to an bɛ se ka sirabaw matarafa ka ɲɛ cogoya minnu na k'an janto an yɛrɛ la k'an janto mɔgɔ wɛrɛ la siraba kana la sɔɔni anw ni sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ